Amako ana lamini cɛ fara muso ka denmisɛnnin Babakɔrɔ Bɔkari ni y'an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan kunnafoni bala jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 Bɔkari ka daminɛ ntɛnɛn ni ka taa bila juma la dugu ma jɛ ka ban Bɔkari an bɛ girin ka kumaso in sɛgɛrɛ min ye kalimu tabaw ka magwan wuli ka jɔ k'o kɛ jamana kunkanko la Bɔkari an b'a ta ni k'a lajɛ ka fɛsɛfɛsɛ a la kumabaw an b'o ta ni k'o da lamɛnbaaw tulo kan baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ sɔgɔmada in na nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ Jibi Jakite bolo e ni ne tɛnkulen bɛ ɲɔgɔn na i ni fama Moptikaw tɔɔrɔ foyi t'u la kodi ɲuman nana kana ɲuman sɔrɔ i y'an sama mun na ni yɛrɛ bɔ kun nana ka bɔ Ala tano bɔ o t'an bɔ n'i taara dugu la i b'an sama i y'an sama mun na komi n taatɔ jurukisɛ ko ale ma di yan n kan ka maaw koron don ni min ye an b'a bila yen Mopti ye jɛgɛdugu ye Mopti ye nɔnɔdugu ye ka taa tile 10 kɛ dugu la ka na i bololankolon a fɔ tile 12 kɛ e jo b'o la e jo t'o la dɛ an ɲuman taara an ɲuman nana bɔ Jabate fɛn min kɛla sababu ye k'an se yen fana hakili la o kun ye fasojɔ baara dɔ ye n'o ye biennale artistique et culturelle édition 2023 min kɔni jɔngɔ a la k'an ta k'an na an b'a fɔ n ko lakanabaliya tɛ an ka camancɛ bolo fɛ ka taa kɔrɔnfɛla la nka anw bɛ munumunu salon kɛ cogo min na faaba kɔnɔ yan ka bɔ i ka so ka taa i ka ci kɛ ka segin jɔngɔ a la o fana bɛ kɛ Mopti bibi in na o kelen bɛ awɔ yirayirana tɛ kana siga k'a fɔ ko k'a fɔ checkpoint surasiw ka sɛgɛsɛgɛlikɛyɔrɔ à chaque quelques mètres o bɛ maa caman kunkolo la mètre 100 mètre 200 o tɛ yen i bɛ taa baraji dɔ sɔrɔ foyi tɛ yen o tɛ yen bɛɛ b'i ka munumunu k'i sago la fɛn kelen min bɛ se ka fɔ o fana o y'u jo ye o de ye kan bɔlɔ min bɛ tɛmɛ kan kɛrɛfɛlaw la o kɔni o datugulen don i tɛ don yen ten i bɛ ɲininka siɲɛ 1 kɛra ka ban o kan ka lakana ko fɔlɔ ye Ala nɔ ye filanan o y'i yɛrɛ nɔ ye siga t'o la o tuma Bɔkari n'a ma kɛ fɔ k'aw ɲuman taara aw ɲuman nana o tuma aw ɲuman nana anw fana ɲuman sɔrɔ yan Bɔkari an y'a bila da kelen min na an bɛna ta o dakɔrɔ kelen na a bɛ bɛn fari jolen bɛ kosɛbɛ ɲɛfilɛ cogo min na a bɛ komi sɛgɛnna yen a ma nɔgɔ koyi o tuma Bɔkari nin tɛ baasi ye o tuma min ye baara ye sɔgɔmada na an bɛna choix kan min kɔni ye kunnafoni sɛbɛkɔrɔ bɔlen bɛ Jibi ka yamaruya kɔnɔ o tuma an bɛ tila k'an da don a la n'o tɛ Jibi yɛrɛ waatiw tɛmɛna a yɛrɛ fana kun kɛ n bɛ laminalikɛla kɔnɔ ye o kɛra jɛgafɔ don jɛgɛ baara de bi yan o tuma ni dɔ ti yan dɔ b'o nɔrɔ bila ka technique kɛ ka animation kɛ ka revi fana kɛ o b'a yira k'a fɔ cɛ kelen bolo caman dɔ sen bɛ kirike la o tuma tɔw b'o kɔfɛ yan o bɛ bɛn Jibi jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn bɔ Jabate naamu an bɛ nin fɔli duman in ta ka ɲɛsin Diko Mayiga ma wa min ye Seku Hayidara fana CMSS la an bɛ a fo kosɛbɛ ne ko bala cogo bɛ di Bɔkari Tarawele ne bɛ n tigɛ don indicateur de renouveau ale ni Info Plus Bɔkari an b'u fila bɛ boso pasa ɲɔgɔn na Bɔkari u kuma bɛ min kan o de ye jamanakuntigi ye colonel Asimi Goyita k'a bɛna taa Kayi Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko n'a fɔra cité Dayara ye o ye Kayiba Jabate siga t'a la donda kelen bɔda kelen Bɔkari sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi ka taali n'i y'a lajɛ k'a daminɛ ni juillet kalo tile 15 ni ka taa bila tile 22 taama in bɛɛ boloda o kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko min ye Kayi ale marabolo ɲɛma Bɔkari n'o ye Musa Sumari ye ale kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ ni fɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Bɔkari i b'a ye k'a fɔ maa minnu ka baara ye kow ɲɛnabɔli ye bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i jɔyɔrɔ fa cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko jamanakuntigi colonel Asimi Goyita ye a ka bɔ Bamako ni ka kunda Kayi kan nin y'o galegale ye n'i y'a ka taamaw yɛrɛ lajɛ jamanakuntigiya la o ye Kucala Seku min ye Kayi ye ale bɛna k'a sabanan ye sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi ka Kayita a bɛna bila minɛn caman kɔnɔ n'i y'a lajɛ terrain ale wulila kura ye Bɔkari ka taa bila nafasɔrɔ sira caman bɛ yen jamanakuntigi bɛna taa dɔ nin bɛɛ lajɛlen la n'i ye Kayi yɛrɛ jɔyɔrɔ la ye Mali kɔnɔ a jɔyɔrɔ ka bɔ fo k'a dama tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko jɔyɔrɔ mun kalifalen bɛ Bɔkari n'i y'a lajɛ Kayi ale marabolo préfet n'o ye Bɛnɛna Munkoro ye ale kɔni ka wuli ka jɔ a ka baara kɛcogo ɲuman Bɔkari u ye danaya ta k'a da kan ni k'a kɛ sous commission mobilisation o ɲɛmaaba ye
tɛmɛnikɛla ko maaw k'u bisimila maaw ni ka ji ni sigiyɔrɔ d'u ma maaw ka se ka yir'u la bɔgɔdi ba ye k'a fɔ dana belebele tara ni ka d'ale kan o tuma ale fana y'a yira k'a fɔ n'a dumaya k'a fɔ ko jamanakuntigi bɛna le wa min ye gouverneur ye n'o ye marabolo yɛrɛ ɲɛmaaba ye o ye dana ta ni ka d'ale kan dɔwɛrɛ ma t'ale bolo ni k'a ka baara kɛ baara k'a kɛ ni hakili ye k'a kɛ ni dusukolo ye k'a kɛ ni professionnalisme ye bɔgɔdi k'a kɛ ni jamanakuntigi yɛrɛ bisimilayiko ɲuman ye bɔgɔdi ba ye k'a fɔ baara o de ŋaniyalen bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko jamanakuntigi ka taama minnu kɛra bɔgɔdi ba ye k'a fɔ kayikaw kɛmɛ ka min labɛn bɛnana munkoro ka kuma don n'ale ye kayi préfet ba ye bɔgɔdi labɛnw ni bisimilaliko min ma deli ka da jamanakuntigi kan bɔgɔdi ko kayikaw de bɛn'o yira min ye kayikaw ye civilisation a yera kayikaw la kayikaw min ye maaladon ye bɔgɔdi ko yer'u la kayikaw bɔgɔdi min ye bisimilayiko ɲuman ye o fana yer'u la o tuma k'u b'o de yira jamanakuntigi la tɛmɛnikɛla ko bɛnana mun kɔrɔ bɔgɔdi n'o ye kayi préfet a y'a yira k'a fɔ ale ka baara bɔgɔdi n'o de ye wulikajɔ ye maaw bɛ se ka bɔ cogo min na dunu bɛ maa min bolo bala bɛ maa min bolo ntama ka taa bila npɔlɔn bɛ maa min bolo bɛɛ lajɛlen ka bɔ n'a ye i ka jamanakuntigi bisimila tɛmɛnikɛla ko min ye wulikajɔ daminɛla bɔgɔdi sigili kuma banna jamanakuntigi ka wuli k'a kunda marabolo kan bɔgɔdi ko tɛ gansan ye n'i ye komini 28 n'a ye kayi marabolo la bɔgɔdi bɛnana mun kɔrɔ ale ye préfet a y'a yira k'a fɔ k'a b'a ɲini a ɲɛma kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ maa si kana sigi maa si kana to kɔ bɔgɔdi i cɛ bɔ dan yɛrɛ bɔ ye bɔgɔdi n'i y'o lajɛ o ye kulu ye min ye bankasi gori kopela kɔlɔnbina awa denbaya logo fegi keri kafo faleme sajola Kemini, Tambo, Segela, Jamu, Sore, Sore Jamu, Sore Jamanu, Soni, Tafasiriga, Konyakari, Gumbera, Kai, Somekidi, Marintumania, Jelebu, Sahel, Karakoro, Same, Same Jungona, Same Jumana, ale ni Ekusari. Sɛbɛnnikɛla ko, bɔgɔdi n'i ye ni dugu lajɛ, bɔgɔdi jamakulu de bɛ nin bɛɛ lajɛlen la, min ye jamanakuntigi ye, min kɔni y'a ka kunbɛli ye, bɔgɔdi ko nin bɛɛ lajɛlen ka bɔ ni k'a kunbɛn, bɔgɔdi k'a daminɛ dugutigilakaw, ka taa bila diinɛ ɲɛmaw, bɔgɔdi ka taa bila denmisɛnninw la, ko maa man ɲi ka to kɔ, bɛnana munkoro ko, bɔgɔdi min kɔni dugutigiw ye, i b'a ye k'a fɔ dugu marabolo ɲɛmaya b'olu bolo. U kan ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ min ye bisimilayiko ɲuman ye jamanakuntigi bɛ tɛmɛ yɔrɔ yɔrɔ la bɔgɔdi maa minnu bɛ dugu kɔnɔ maa minnu bɛ bamakɔ kayika minnu bɛ jamana kɔfɛ bɔgɔdi ko bɛɛ lajɛlen k'a ka kunkako ye maa si kana to kɔ nin na bɔgɔdi min ye kayikaw ka jamanakuntigi bisimilali bɔgɔdi k'a bɛ da tariki la bɛnana munkoro ko o tuma ko labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira k'ale ni jamanakuntigi wulila bi ko bɛɛ ɲɛnabɔlen don mobilisation accueil o tuma k'a bɛɛ lajɛlen bɛ 100% na bi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau ale ni info plus kɔnɔ o ka bi bɔli don Bɔjabate fasirikɛlaw b'u bɛɛ lajɛlen fo o ko tɛ a bila n t'a bila a b'a sɔrɔ a b'a ni filan de ni ɲɔgɔn cɛ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko nouvelle horizon Mamani Ture nin y'a ka fasiri ye Mamani ko min ye sema maaw ka jɛkulu ɲɛmaaya bulon ye ni o kɔni ye tile saba lazara ɲɔgɔn ye kɛ Kidali i b'a ye k'a fɔ hakilina ninnu kutakun tɛ dɔwɛrɛ ye min y'o ka tɔn ye san o san san kelen o san kelen i b'a ye k'a fɔ maa min n'o bɛ ɲɛmaaya la o bɛ wuli ka bɔ yen ni k'i sigiyɔrɔ di maa wɛrɛ ma n'an ko ko présidence tournante n'i y'a ko ta k'a lajɛ min ye coordination des mouvements de Lazawadi n'an k'a ma ko SEMA olu kɔni ka nin tile saba lajɛ dɛ maa min ni tɛgɛnkɔni sinna o la o ka bila intala nɔ na o de ye colonel Ibrahim Uldo Andaye ale tun ye secrétaire général ye mouvement arabe de Lazawadi n'an k'a ma ko MAA ale tun y'o secrétaire général ye wa n'i ye maa in ka ko ta k'a lajɛ san kelen de din bɛ a ma min ye SEMA ka ɲɛmaaya bulon ye ani kungilenna minnu bɛ SEMA kɔnɔ o bɛ se ka don bala cogo min na o dɔ bɛ tali kɛ wulikajɔ la wulikajɔ min kɔni n'a foyi dogon tɛ a yɛrɛ la n'o ye accord de paix d'Alger n'o ye bɛnkan sɛbɛn min n'a tɛgɛ nɔ bilala maa murutilen ninnu ni anw ka jamana marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ waati tɛmɛlenw na n'i y'a ko ta k'a lajɛ min ye wulikajɔ dɔ fana ye n'a kɛla sabu ye ni ka cadre stratégique permanent n'an ko a ma ko CSP k'o sigi sen kan
kan n'o yɛrɛ sɛbɛnw tɛgɛ n'o baaraw bɛɛ lajɛlen taara kɛ Itali faaba kɔnɔ n'o ye Rome ye wa n'i y'a lajɛ halisa min ye nin maa kofɔlen ye a kɔni a kun minɛna anw ka sécurité d'état mɔgɔw fɛ ka sabu kɛ ko sigakun kɛn bɛ a la min ye maa dɔ ye n'o o kɔni ka faliko o suma a fɔra ko o bɛ a fɛ n'o ye Salem Ould Beki ye o kun ye commandant ye Moku to a la Tombouctou kɔnɔna na o kɔni balila ka fate o kɔni fali a jirala k'a fɔ ko min kɔni n'a sugantilen filɛ ka bila sema ɲɛmɔgɔya la k'a kɔni k'a nɔ bɛ a la a minɛna sécurité d'état mɔgɔw fɛ a ye tile kelen kɛ u bolo o kɔni kun kɛn bɛ ka ɲininkali bubumisɛnnin ni ka o guwan a la nka tile kelen dafalen i b'a ye k'a fɔ u ye bolo bɔ a kan na a taara a ka so wa n'i ye maa in ka ko lajɛ ko yalima nin ko minnu bɛɛ lajɛlen fɔlen filɛ nin ye a ka nin ɲɛmɔgɔya kɔnɔna na sema tɔgɔ la ko yalima k'a bɛ na a fɔ k'a bɛ i ta ɲɔgɔn bɔ wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ fasiri kɛ b'a fɛ nka ko n'i y'a lajɛ min ye a yɛrɛ ye ni o ye colonel in ye colonel Ibrahim Ould Anda ale min n'a sugantila tile 3 lajɛrɛ kɔfɛ k'a kɛ sema o ɲɛmaaba ye ni a présidentiya n'o tala ka di a ma o kɔni taabolo a ka wulikajɔ bɛna kɛ fɛn min ye o de ye ani gouvernement minnu o bɛ senna sisan n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye a n'olu ka baarakɛ ɲɔgɔnya a bɛ se ka sigi sen kan cogo min na bɛɛ lajɛlen b'a kalama min ye sema ye nafolo tɔrɔmɔɲɔ min n'o tun bɛ ta ka di u ma kalo o kalo i b'a ye k'a fɔ min ye colonel Assimi n'a nɔfɛmaw ye olu kɔni kun y'o tigɛ a bɛ ɲini ka kalo 6 ni dɔɔnin bɔ min ye sema ye u ye kulekan bɔ fan sugu bɛɛ lajɛlen fɛ ka babalikanw bɔ k'a bin ka kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ o yɛrɛ kun y'a jira k'a fɔ ko élection o min ye référendum min n'a kalata kɛla k'o tɛna kɛ Kidali hali n'a ma kɛ Kidali dugu camancɛ la i b'a ye k'a fɔ dafɛ dugu minnu bɛ yen n'o ye Tinzawa Tenu n'a ɲɔgɔngow ye i b'a ye k'a fɔ kalata ye n'o ye référendum kalata ye o kɛra yen yɔrɔ kofɔlen ninnu na ɛji ye nɔgɔ bɔ kuma na k'a ma kɛ k'a ma kɛ awɔ o kɛra kɔfɛ yan dɛ nɔgɔ bɔra kuma la foyi ma kɛ Kidali marabolo la an y'o foyi kɔfɛ yan ko minnu tun ko k'a kɛra Hagelob ni Tinzawa Tenu ɛji ye nɔgɔ bɔ a la pewu ko foyi ma kɛ élection référendaire Kidali 0 votant o fɔri kɔfɛ yan dɛ ɛji ka o kɔrɔfɔ kɔfɛ cour constitutionnelle kumana wa an bɛ k'o jaabi ma kɔnɔ an k'an sigi min ye wulikajɔ ye n'o ye sema ɲɛmaa kura in ka sigili ye n'o ye colonel Ibrahim Ould Anda ye a ka wulikajɔ i n'a fɔ n da tun b'a la cogo min na o de ye anw o ka jɛkulu o ni anw ka jamana marabaw u ni ɲɔgɔn cɛ baaraw kan ka boloda cogo min na kuntilennanw ni furugufurugu minnu bɛ yen ko yalima a bɛna kɛ sababu ye ni ka o ban wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ a sigila maa dɔ fana nɔ na o maa n'i ye a ka ko o lajɛ o kɔni o fara fa cogo ma dɔn o la a yɛrɛ jabala la Kidali kuranin na n'i ye a ka wulikajɔ fana lajɛ maa kofɔlen in kɔni a ka wulikajɔ bɛna kɛ fɛn min ye o de ye halisa fɔɲɔgɔnkɔ min n'o bɛ coordination maaw o n'u ni anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ o fɔɲɔgɔnkɔ o bɛ se ka ban cogo min na fura ka se ka sɔrɔ o la maaninfinw ka se ka kuntilennanw ni filɛyɔrɔw ka se ka kɛ kelen ye wa min ye an taabolow ye a n'anw ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ kelen ye o bɛ kɛ sababu ye jamana ni k'a kolo suma nin ko ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Mahamani Ture a ka fasiri Bɔkari Tarawele an ta o laban ye boli ye Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye ko Seydou Konate Simbo Bɔkari a ko min ye Kayi hali bi an ka to ye jamanakuntigi ni Ala ni kira sɔnna ma colonel Assimi Goïta a kun bɛ Kayi kan Bɔkari Tarawele min ye Kayi kɛɲɛba Bɔkari o ye cercle ye Kayi fɛ Bɔkari n'i y'a lajɛ min ye cercle maaw ye u diminen bɛ u kɔnɔ gannen don Bɔkari u ko jamanakuntigi ka taali Kayi u kɛmɛ k'u kanabɔ n'u ka laɲiniw ye sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari waati dɔ kuma sera min ye hakilinaw ka ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ sɛbɛ ka kɛ baara ka fɔ Bɔkari janko gɛlɛya minnu bɛ u ka se ka dilan sɛbɛnnikɛla ko n'i ye kɛɲɛbakaw lajɛ u kɛmɛ ka tɔn dɔ sigi n'o ye kɛɲɛba kuranko ye n'i y'o tɔn in lajɛ Bɔkari min ye dugutigiw ye ka taa bila société civile ye Bɔkari min ye diinɛ ɲɛmaaw ye denmisɛnninw Bɔkari maa si tɛ to kɔ o la bɛɛ lajɛlen sen bɛ o la bɛɛ lajɛlen da b'o la Bɔkari ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u da don dugu kunkanko la dugu kunkanko ye mun ye o de ye laɲini min b'u fɛ n'o ye dugu kuranko ye nin bɛ se ka lakale cogo di Bɔkari n'i ye Mali yɛrɛ lajɛ sanu bɛ yɔrɔ min na ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan o ye Kayi marabolo ye n'i ye Keɲeba fana lajɛ
bolofa bɛ yen ta kan Bugari n'i y'a lajɛ sanu bɔ usine joli bɛ yen Bugari kana dugukolo ka halaki min ye kɔlɔlɔ ye k'o bila dugu kɔnɔ ni k'a bɔ ka taa ni a ye Bugari ka taa feere k'olu ta kɛ lankolon ye ni ka se ka olu ta kɛ min kɔni ye ntoritigɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ zonzanni ta ye kɔmɔ ye kɔmɔ m'a bɔ ko zonzanni k'i dogo Keɲebakaw ta kɛ m'o ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Keɲeba ye Mali kɔnɔ Bugari san kun kan ka sɔrɔ goudron bɛ Keɲeba bɔlon furancɛ bɛɛ kɔnɔ wa bɔlon furancɛ dɔrɔn tɛ dɛ bɛɛ lajɛlen ka du kɔnɔna bɛɛ kɛn bɛ goudron ye ani yelen nafolo mun bɛ bɔ e b'a si dɔn subahanallahi a kan ka dilan de k'a ɲa de o kan ka kɛ misali de Mali kɔnɔ o kɔrɔ fɔ faamuna o nka min ye dukɔnɔnaw ye o kɔrɔ de ko nafolo bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko wɔtɔrɔ min ye Keɲebakaw ye u jigi warolen bɛ Bugari u kɔnɔ gannen b'u ma fɛn kɔni don u kɛn bɛ ka laɲini dɔ kɛ n'o ye dolanci ye Bugari k'a ta ka gouverneur sɛgɛrɛ n'o ye général Musa Sumare ye k'u b'a ɲini gouverneur fɛ ni jamanakuntigi taara Kayi gouverneur ka nin sɛbɛn in minɛ k'a di jamanakuntigi ma Keɲebakaw ka mouvement ka kuma don Bugari min ye Keɲeba kuranko ye u tɔɔrɔla u ɲanina jamanakuntigi k'a lajɛ EDEM SA o ka don Kayi min ye Kama SA ye u ka koso ni kasaw cɛ ka bɔ Kayi ko tɔgɔ b'a la ko courant bɛ ko courant tɛ yen kabini janvier fo bi ni courant mɛnɛna dɔrɔn jeu de lumière dɔɔni dɔrɔn i b'a yele sɔɔni dɔrɔn i b'a ɲɛ ŋamaŋamatɔ la ye wa o y'a talen o bɛ t'o de la ka mɔgɔw ka appareil bɛɛ jɛ appareil ni frigo min tiɲɛna danbo la hali n'i ye plainte don i tɛ gagner ka bɔ a la min sɛbɛnnikɛla ko Bugari n'i y'a lajɛ min ye Birahima Traoré ye Bugari ale kɔni y'u ka kuma lasela ye Bugari o y'a yɛrɛ k'a fɔ olu kɔni bɛ min ɲini gouverneur fɛ Bugari o de filɛ nin ye Kama SK ka koso ni kasaw cɛ ka taa EDEM SK ka na Bugari n'i y'a lajɛ min ye colonel ka nali ye Bugari k'a jar'u y'a bɛn n'u ma kosɛbɛ o tuma ni y'olu ka laɲini ye a ka d'olu ye jamanakuntigi ka layidu ta u ye Bugari k'a yɛrɛ k'a fɔ Keɲeba kuranko nin y'o bannen ye a ko min ye hakilinajigin dɔ bɛ yen Bugari b'a ye k'a fɔ maa wɛrɛ fana kuma bɛɛ n'o ye Bugari b'a ye k'a fɔ Lansana Kamara ale mun y'u ka ɲɛmaaba ye ale y'a yira k'a fɔ waati dɔw tɛmɛna Bugari u tun ye sira yɛrɛ datugu tile kelen tile fila o tuma ko maa ti don Kayi maa ti bɔ nka u y'u miiri fasoden ɲumanya la Bugari n'u ye sira datugu a bɛna kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin maa minnu ma u ye sira dayɛlɛ n'o ye route nationale 24 ye sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ min na o d'u ka kuranko ye u ye wulikajɔ caman caman de kɛ hali bi taama bɔ sisi ma bɔ Bugari ko ze in na ko fɛn dɔ ka ye nin ko in na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye sanu mun bɛ bɔ yen Bugari a dagosi ka bon kosɛbɛ n'i y'a lajɛ min ye san 2022 kibaru mun taara k'u sɛgɛrɛ min ye tɔni ba 72,000 ye Bugari n'i y'o lajɛ o feereli nafolo min sɔrɔ olu la o de ye min ye miliyari 2,001 ye o tuma Kayi kelen dɔrɔn kɔnɔna na min bɔra yen k'o de dagosi ka bɔ fo ka dama tɛmɛ o tuma k'olu niyɔrɔ bɛ kɛ mun ye sɛbɛnnikɛla ko Bugari n'a dun y'a k'a fɔ ko nafolo bɛ ka bɔ Kayi nafolo bɛ ka bɔ Keɲeba n'olu ɲɛto nafolo donda la Bugari min y'u ka siraw tiɲɛnen bɛ goudron tɛ sɔn min ye tɔgɔdigi min bɛ maaw la Bugari min ye galagadi min bɛ maaw la n'i ye boli daminɛ goudron kan i bɛ ɲininkali kɛ i bɛ Mali kɔnɔ wa Bugari i bɛ Mali kɔnɔ dɛ o tuma Mali yɔrɔ min don Mali yɔrɔ duman don Bugari o ye dalafɔli ye a t'i ye ɲɛ na nafolo min bɛ ka bɔ a bɛ ka taa min ɲɛfɔli ka kɛ min ye Keɲebakaw ye o tuma k'u b'a ɲini gouverneur fɛ o tuma ko ni jamanakuntigi sera a kana bin n'u ka ci ye dɛ u ka kuranko u ka kama SK ka ta ka bɔ yen EDEM ka na siraw ka dilan Keɲeba ka ja a banna kunnafoni filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Seydou Konate ale ka sɛbɛnni don Seydou Konate ka fara Nouvelle Horizon fasirajɛkulu kan wajiba t'an b'u bɛɛ lajɛlen fo hali ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Mali Tribune o don ko Seko ni Dɔngo jɔngo ala o kɔni o ye kɛnɛ ye min bɛ kɛ sabu ye ni ka maa caman fara ɲɔgɔn kan e ko hakilina dɔ ma ta ni k'o sigi sen kan Mopti mara o kɔnɔna na wa ni k'a cogoya da ko Biennale artistique et culturelle Mopti 2023 n'i ye ko in ta k'a lajɛ kɛnɛ in yɛrɛ ka se k'a sigi sen kan an ka ministre min n'o Seko ni Dɔngo ministre an Dɔngoli Gindo ale ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ bɛɛ a la ka se k'a ko wɛrɛ ni k'a kolo ni k'a dili don ka taa fɛ anw ka camajɔrɔ fanga ɲɛma n'o ye colonel Asim Goyita ye ka fara an ka camajɔrɔ fanga fangabulon ɲɛma kan Dr Sogɛli Kokala Mayiga ani ministre fɛn fɛn bɛ yen n'olu kɔni ka wulikajɔ bɛ se ka kɛ sabu ye ni hakilina in ka se ka sigi sen kan bɛɛ lajɛlen y'i fanga fara ɲɔgɔn kan n'i y'a ta k'a lajɛ juillet kalo tile 10 fo ka taa se a 16 ma san 2023
mobti mara ibaye ka fo jamanaden caman kɔni bɔla marabolo fan caman fɛ ni ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye seko ni dɔnko o bɛ se ka ta ka jira diɲɛma na cogo min na a yɛrɛ a sugantili kun tɛ dɔwɛrɛ ye mobti o min ta bɛ ka kɛ tɛgɛnkɔni taamaseere ye k'a jira k'a fɔ ko lakanabaliya ko ɲɔ ɲɛ bɛ yen tiɲɛ don min ye Mamurutilow ni Bamancilakaw ye hali Zomba kulo fana kɛmɛ ka Bamanciya ni ka o fari da ye ni min ye Bamancilakaw ka taabolo ye o bɛ o ladegi o bɛɛ kɔni ta bɛ ka da terrorisme kunna nka k'a jira diɲɛma na k'a fɔ bi bi in na anw ka forces armées maliennes olu bɛ wuli ka jɔ min na o kɛla sabu ye min ye biennale artistique culturel ye Mopti kɔnɔna na san 2023 a ka se ka kɛ hɛrɛ la k'a kuncɛ hɛrɛ la wa n'i ye kow ta k'u lajɛ min y'an ka marabolo 19 ye n'an ko a ma ko les 19 régions ka fara Bamako district kan o b'a kɛ 20 ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni de taara ka taa seko ni dɔnko ni k'a ta ni k'a yanga wa min ye ɲɔgɔn dan ye o kun b'a la ka kɛ hakilina minnu kan n'o ye thème belebele ye o de ye ko Mali min ye tariku kelen ka taa se min ye jamana kelen fo ka taa se kungilenna kelen ma an dakanw dulon bɛ ɲɔgɔn na an tɛ taa ka ɲɔgɔn to wa n'i ye ko ninnu lajɛ bɛɛ lajɛlen kɔni y'i sɔn i ka fa maa ma yɛlɛma sen kan wa ni min yɛlɛla min sen kan karisa yafa ma o kɔni o kɛra ko in daminɛ na fo ka taa kuncɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ ko kura min ye fasiri kɛbaa ye n'o ye Aminata Agali Yatara ye ale y'a jira k'a fɔ misali min ye marabolo 19 kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ye maa min n'o nana a ɲinini o ye maa 90 ye n'o ta ka ca n'o ye ka taa se maa wɛrɛw ma minnu bɔra fan wɛrɛw fɛ ni kana fara jama kan min ye ko yɛrɛ jagalatigɛbagaw ye n'o an b'u wele ko membre du jury o maa 9 olu ku sugandi la waasa min ye seko ni dɔnko ɲɔgɔnda min n'a bolo dala olu ka se k'o hakilina di a kan n'an b'a wele ko notation wa o fana bɔlen koyi min ye solo de champ ye taabolo kun t'a mɛn ka ɲɛsin o ma wa min ye ka taa se kɛrima o fana o tun bɛ ɲɔgɔnda in kɔnɔna na ka taa se danse traditionnelle ma an ka kɔrɔlenw o donsow kɛcogoya fo ka taa se ensemble instrumental ma fo ka taa se ballet ma orchestre moderne ani pièce de théâtre n'o ye ɲɔgɔlɔ ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni yela nin seko ni dɔnko o ɲɔgɔndan kɔnɔna na min kɔni bɛɛ lajɛlen sera ka kɛ kunna wolo ye ka tila k'a kɛ nimisi wasa ye wa jaabiw bɔlen ka bɛn nin kalo tile 16 n'i b'a ye k'a fɔ stade Barima Bokum kɔnɔna na Mopti i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen nisɔndiyala bawo jɔyɔrɔ fɔlɔ o ta la ni k'o di Daka Gungana mɔɔw ma n'o ye Segu région ye jɔyɔrɔ filanan o dila Buguni ma sabanan o ta la ni k'o kalifa Joyila la wa n'i y'a lajɛ n ye n da tu taabolo kelen-kelen na i b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔndan ninnu u ye a boloda yen yɔrɔ ninnu fana kɔnɔna na n'i ye solo de champ ta k'a lajɛ jɔyɔrɔ sabanan o tun bɛ Kita bolo filanan o bɛ Tawudeni bolo jɔyɔrɔ fɔlɔ o ta la k'o di Joyila ma n'i ye Kɛrɛ fana lajɛ Menaka ale wulila k'i jɔ ni sara sabanan ye jɔyɔrɔ filanan o ta la ka di Tɔnbukutu ma fɔlɔ Gawo wulila k'i jɔ ni o ye danse traditionnelle min ye Douanza ye ale ye jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ Buguni o kɛra jɔyɔrɔ filanan sɔrɔbaa ye San o kɛra jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔbaga ye n'o fana bɔla yen ensemble instrumental o de ye o kɔni n'i y'o fana lajɛ jɔyɔrɔ o sabanan Bamako y'i wulila k'i jɔ n'o ye Fari min ye Tɔnbukutu ye jɔyɔrɔ filanan ale y'i wuli ka jɔ ni o ye jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ ne yɛrɛ ka marabolo bolo n'o ye Sikaso région ye o fana bɔlen kɔ min ye Balɛ ye jɔyɔrɔ sabanan o bɛ Buguni bolo Kayi ale y'i jɔ ni jɔyɔrɔ filanan ye Joyila ale ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ni ka o ta Fari k'i jɔ o fana bɔlen kɔ orchestre moderne i b'a ye k'a fɔ Tɔnbukutu jɔyɔrɔ sabanan tun bɛ o bolo ka taa se Gawo ma ale wulila k'i jɔ ni jɔyɔrɔ filanan ye jɔyɔrɔ fɔlɔ Bamako ale wulila k'i jɔ ni o ye o fana bɔlen koyi a bɛ kuncɛ ni min ye o de ye pièce de théâtre n'o ye ɲɔgɔlɔ ye théâtre min n'o bɛ bɔ hakilina minnu bɛ tɛmɛ a kɔnɔna na maa min région min wulila ka jɔ ni jɔyɔrɔ sabanan ye o ye Segu région ye ka taa se jɔyɔrɔ filanan ma Buguni Bamako ale wulila k'i jɔ ni jɔyɔrɔ fɔlɔ ye pièce de théâtre o hukumu kɔnɔna na nka nin bɛɛ lajɛlen baalen kɔ i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka ministre seko ni dɔnko ministre Andongoli Gindo a kɔni a ye wuli ka jɔ kɛ a y'a jira k'a fɔ min ye jamana ɲɛmaaw ye cɛmancɛla fanga faamaw bɛɛ lajɛlen bɛ fo wa kɛrɛnkɛrɛnnenya bolofa bɛ maa minnu ka foli kan o de ye Mopti sigibaw ye n'olu tun ma sɔn a tɛ kɛ wa bolofa bɛ maa minnu t'a kan kokura o y'an ka forces armées maliennes ye olu y'u jɔ u jɔyɔrɔ la maa ma yɛlɛ maa sen kan bi ma kɛ maa kan maa ka hakɛ ma daraki o y'a jira fana k'a fɔ waati ni don natɔ kɔnɔna na n'o ye san 2025 ye min ye biennale artistique et culturel ye o kɔni
ngoni obeta abolo abeta turuto mutu regiona mi ngoni bisikila ke nuzondia ani segoni dongo obesika yelele chogomina kasika antu agoro ni osegi ama wo bole ko e boaje bate kuna fun laba munun zoro la soko madaina ode ni bara nunu belajile bale ko on faratola nyona kunungo ibaye ka fo sika so oturubu osegi tola kata sika so mara konnana olu esarabanga kasarage ma kelen tolala mi ye directeur régional de la culture de sika so o ka secrétaire du ambe dugo donge albusa alaka dugu suma koro kolla shimina alako di akoma alaka na du barkata abe mamunu fana banana ambe dugo ke albusa alaku keneya ka keneya ni ka o taka nyeshi uma mi yese ko ni dongo e bienal hukum konnana bela jele yi jen yorofi ni wese be sima min naya sama ka bo mali tribune konnana amneta agali yatara aka fasiridu Jeka pip kaka firfan la kodon nege kanye tan fila sera Bamako ka fo jiginew ka bonya masegi be awye fente taga mi ngonnana ni yo nomi o labaye kaniye ne ko bala to ko be Mali Tribune sebenigala ye la rédaction e bortore minye akilla jigi dobe e baye ka fo Mali jamana kuntiki koro no général Moussa Traoré bortore minye amode krengren Alpha Umaru Konare wari ale ko ni fiye boda kai ninka labo kaso kon nala sebenigala ko ni ya yira ka fo ni yo samukan bori baye ka fo ani kelenye sebenigala ko ako min koni ye Mali président flana ye no ye général Moussa Traoré ye e ba ye ka fo ale koni anaka jama ye coup d'état ke président Galela no ye Modibo Keita ye Moussa Traoré bogari asigile jamana kuna aye samugan ani sabake bogari minye maraye ka nyeshi malima bogari malidone koni ye ngenye nyimi dondo ninka wuli ka joke ka funu ninka blaka fangala malidon blala la muna bogari odi ye damateme ko chara Malidon sagoti ka keble minye Mali abika buruja barakelaw no e foroba barakelaw ye bogari ulu sabakoro dimimbe barak kunye nafolo ye waru balanimbe akeme togodi jamana kuntigi nyefoli ke nyefoli tika ke bogari sama sama ni barka buara amanya min ko akero ye sabenigela ko jamana nale nyagamina ni dugudon ka kinna wulila ka jo jamana kuna bogari minye surasu ye lube wulika do klona bogari surasu ko ni wulila kana doin kama letna madu tumani ture onaka jama wulila ka dafri sabenigela ko Moussa Traoré ka fanga dafrile bogari amnala ni ka do berela minye beje fanga nana jamana in kono minye 1992 ibaye ka fo kalafili la ala ye mami garsiga do jamana kunti galigale la o de kara dugukolo konari dingeye Alpha Umaru Konare dangoroba aye santanke jamana kuna bogari sebenikela ko minye jamana kunti ya ye demokrasi damne Alpha Umaru Konare aye nyuman chamanke bogari sabu ko mana ke tugo abela de lente seka nya ganiya laje beje fanga kaseka boloda akinau ka boloda radio so ka chaya television so ka chaya siraka walangata mami yaka ode Alpha jamana donga laini konare sebenigala ko o laini kelen de be ka boloda ka nyeshi minye kolonela shimi goitama ni jamana do nye mi laini fe bogari jamana kuntiki kan ko baro boloda sebenigala ko akoni ya laje Alpha Umaru Konare bogari ayekiri barake bogari sabu minyanga jamana sharasuye o willa ka jo Moussa Traoré no fe ako 1993 Moussa Traoré willa ninka jo critical nyekoro min koni ye crime de sang bogari ka nyininka Moussa Traoré ika fanga dafla ni joli bon chara kujugu muni kera ninka joli bon ke muni yamara dira finitikala kauma muna joli bon ka fanga dafrile bogari ya kiri ka nyechoma o kiri kera 1993 sebenigela ko ako kiri flana dalela ka nyeshi Moussa Traoré mo no ye crime économique bogari baye ka fo o dalela no fe 1999 bogari ajora critical nyekoro fenena Moussa Traoré ika fanga konnala nafulo burujara min Mali nafulo ye atununa nafulo ko be togodi nyefoli kanyo fenena sebenigela ko bogari min ye critical ye uyubulo ja Moussa Traoré ngonon la anyefoli fenena amanya min ko ni kiri flat menin ko fe uye jabu bokabi Moussa Traoré bogari kaba shike kasola
sɛbɛnnikɛla ko Musa Tarawele b'a si kɛ kaso la Ala y'o latigɛ a ye kiri kɔfɛla la Musa Tarawele k'a to kaso la san 11 sɔrɔlen maa min kɔni nana bɛɛ fanga président Galigale n'o ye Alifa Umaru Konare ale de kɔni y'i sigi k'i miiri san 2002 Bakari n'a dun ma k'a fɔ ko Musa Tarawele a ye san 11 kɛ ka ban o tuma san 11 o bɛ dɔ bɔ ten sa Bakari ko hinɛ ni makari masakɛ kɔrɔ don a ye ɲuman caman fana kɛ caman tiɲɛna bolo Bakari jamana in ko k'an ka yafa an ka hinɛ an ka ɲɔgɔn mago to ale Alifa bɛ hinɛ a bɛ makari Musa Tarawele ka san 11 tɛmɛnen kɔfɛ Bakari a y'a lajɛ k'a sigi ka san lajɛ ka dugu lajɛ a ko Musa ne de ye Alifa Umaru Konare ye Mali masakɛ n yafari mo Ala kama bɔ i ka t'i ka denbaya la an ka yafa dɛ salon kɛlɛ ni ɲina kɛlɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan kɛlɛ ti ban sɛbɛnnikɛla ko Bakari min ye dugukolo Konare denkɛ ye a yafara Musa Tarawele ma Bakari k'a ye san 11 kɛ kaso la k'o bɛ bɔli kɛ ten sa o tuma ale kɔni yafara ale de ye jamana kuntigi ale kelen pe de bɛ se ka nin kɛ jamana kuntigi kɔrɔ ye n'o tɛ Bakari k'a b'a si kɛ kaso la ale yafara ka taa ka denbaya la Musa Tarawele bɔlen Bakari a ye bonyamasegin kɛ min ye Alifa Umaru Konare y'ale labɔ Bakari malidenw k'a dɔn k'a fɔ donba dɔ tɛmɛna dugukolo Konare denkɛ Bakari k'a ye wulikajɔ caman kɛ ɲuman na Mali kɔnɔ dɛ maninfin kana se ka ɲinɛ o kɔ Musa Tarawele bɔra kaso la don min na a si kaso la don min na Alifa Umaru Konare fɛ o ni bi cɛ bi y'o san 21 a bara taa k'a sɔrɔ o Alifa kelen o kɛra Musa ka ministre de la culture ye o t'a la o t'a la ngo o de y'a to maninfin ka sabali o t'a la maa ka sabali Alifa bɛ hinɛ dɛ maa ka sabali a ye ɲuman caman kɛ hakiliw kana bɔ o kɔ hakiliw kana bɔ o kɔ kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnni don Bɔ Jabate Mali tribune an bɛ tɛmɛ n'a ye cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn Bɔ Jabate Bakari Tarawele kuran tun y'a ɲɛ kɔmi ayiwa min ye labɛnw dɔ an y'o sabati ayiwa ko lamɛnbaaw ka hakɛ to kuran ɲɛ kɔmi kun don labɛn dɔ tun b'an bolo ko technicien y'o sigi sen kan ayiwa an bɛ tɛmɛ n'a ye balacogo bɛ di Bɔ Jabate ni an tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indépendant ale maa min kuma b'a kɔnɔ bi o ye Mohamed Haidara ye Haidara a ko min ye maître Kasimu Tapo ani Mohamed Ali Bathily n'a ma ɲɛ k'a fɔ u ye ministériyaw ni ɲɛmaaya jɔyɔrɔ kɛ an ka jamana kɔnɔna na wa min y'anw ka kiiriko ministériya ni maa fila nin bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛna jɔyɔrɔ ninnu fɛ i b'a ye k'a fɔ min ye collectif pour la défense des militaires n'an k'a ma ko CDM olu de tun kɛ bɛ ka u wele bɔgɔ jenilen kan wa o bɔgɔ jenilen ka weleli e ko o ko bɛɛ lajɛlen kɔfɛ hali n'a sɔrɔla ko daminɛw na dɔw tun bɛ fɛ ka ko in ni k'a dogo k'a jira k'a fɔ k'u ma wele u yɛrɛ da bɔla kuma kɔrɔ ni ka ɲɛfɔli kɛ wa o kɔfɛ fana i b'a ye k'a fɔ maître Kasimu Tapo ani Mohamed Ali Bathily u fana y'a jira k'a fɔ k'u na jalakili sɛbɛn don n'o ye plainte ye ka ɲɛsin collectif pour la défense des militaires o jɛkulu a n'a a ɲɛmaayaso ma k'a sabu kɛ min ye toacɛn ye ani wulikajɔ ye k'u ye baara min kɛ k'u ka baara kɛta tɛ wa ko min ye sariya sɔsɔ ye ko o dama an da o dɔrɔn de kɛla hakilina in ye ni k'o ta ka ɲɛsin olu ma wa n'i y'a ta k'a lajɛ fasigɛba n'o ye Mohamed Haidara ye ale y'a jira k'a fɔ min ye jumadon ye juillet kalo tile 14 san 2023 i b'a ye k'a fɔ min ye Mohamed Ali Bathily ye a kɔni a welela an ka commissariat dɔ la min ye nɛgɛ kaɲɛ 15 fo ka taa se a kaɲɛ 22 ma o bɛ ka ɲininkali ta ni ka o busamisɛn ni k'o ɲɛsin a ma min ye maa kofɔlen ye a y'a jira k'a fɔ o plainte min n'o fana kɛlen ye ka ɲɛsin ale ma ko min ye collectif pour la défense des militaires ye k'u ye wulikajɔ min kɛ ko wulikajɔ lankolon don ko wa k'u ye daluya min ta ni k'u sinsin a kan k'o de ye ko san 2020 min tɛmɛna k'i b'a ye k'a fɔ ko ale ye meeting dɔ kɛ boulevard de l'indépendance la ka ɲɛsin Kasimu Tapo ma ko ale b'a la k'o buruja wa Kasimu Tapo ta o ka plainte ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye CENI ɲɛmaaya ye a y'o min kɛ san 1997 ko nafolo minnu dila o fana ma o y'o buruja o nafolo min ye foroba nafolo ye taa cogo ma dɔn a la nafolo a tununen b'a fɔ to donna nugu la wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye ni maa fila ye u y'a jira k'a fɔ olu fana tɛn'u ta bila tan koyi wa min ye collectif pour la défense des militaires ye u fana u na taama kɛ ka ɲɛsin yɔrɔ la yɔrɔ min ni a yɔrɔ u n'a ka kan ka t'u ka jalakili sɛbɛn ye ni ka taa o da bɔgɔ jenilen kan wa min ye maître Kasimu Tapo ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye procédure de justice ye ale y'o daminɛ ka ban min ye Mohamed Ali Bathily ye ale fana y'a jira k'a fɔ k'a na CDM n'o ye collectif pour la
la défense militaire ale nu fana wele bogo jenlega wa mi to ka fuko tanyombo do o tere uye olu ma fla munu wele olu gani kelengelna bele jele una wulika joke u togo ni ka ko ka jeni haglina ingonnana wa nalna sorola wulika jo nunu ngeme wasa de ka dangariga ulu ka damadiyala anuga hagela ku nuga hage ni ka nyini sharia sraka wa ka fofana ku wati ni do na to konnana ko mi ulu be jekulumi na no ye ordre des avocats jummali olu ka tabulo anuka tabia ata blama wara gwanza wal jakuru gwanza o kata jalakili seben do ni ka nyeshi uluma wele ko ga ko ni go inda ka laje ko ni ye shegli fala ka mami kunshwa ibaye ka fo gongoro o ka janfa be sora duguma ko bawo mi ye procureur généralier ani procureur mi no flene cour d'appel la mi ye communicati au tribunal procureur fana no ye touré ko wa ko lu bela jele ne farale me collectif pour la défense militaire je kuluka ku fanga ke kele ka fo ku na ulu twa ni ka ulanogo ku ga ko na jala abesefla ni nguye sabai na ya sama ga bo elle ne bana ko nana Mohamed Haidara aga fazire wo drawre am ta jibi fanfe am be digami am tla kana kuna foni tola l'alternance bori sebenikela oye la rédaction ye bori joakungo bituka madota bori mamimbe ni okembe misaliye bori akamile konnala sebenikela ko okembe ka mami tawde to Aliou Boubacar Diallo sebenikela ko ako Aliou Boubacar Diallo bori tawde echeba belebele do Mali kono ala ye Mali son belebele muna ako akilna jigina Aliou Boubacar Diallo ere bangira novembre kalo kle tani shegi sa 1959 kaye bori afa kunye terembara daye tebenigala ko Aliou Boubacar Diallo ayaka baccalauréat soro bori lycée technique de Bamako bori ninga bourse soro kata jamana kofe bori kata yoro minna ode Tunisie abole ko Tunisie bori aklala ka wuliga jowara keti bori ninga ta yoro soro France jamana na bori ninka wulini licencié min koni maîtrise en économie bori et gestion financière en 1982-1983 sebenigala ko ako Aliou Boubacar Diallo bori tarore akalenka ka doniya soro bori baye ka fo awulila ninka seno barala no ye fajo bara ye ako jerajagulu mu be no ye Petroma ye bori ayo sigi senga en 2006 ibaye ka fo o PDG Bado sebenigala ko ni Petroma yere laje bori minyanga dugujugoro law ye taji petroli kata bla minye dugujugoro nafolo to ye ko larawuli ko donc donakari bori baye ka fo akanga boni makama munu ye Petroma ale sigileme ka nyesho ma sebenigala ko ni ya laje faso malide bori agale ka wuli ninka disida izinina no ye sanumbola ye anga jamana yere konnala ode ko ni damna na Aliou Boubacar Diallo la sebenigala ko ni ye Mali yere laje ibaye ka fo akasanu boro obe yoro muna ode ye fabula no be siga so marabolo la sebenigala ko ako sanumbo bi Mali be joro sabanana Afrique du Sud ale gale Ghana e flana e Mali be joro sabanana bi sebenigala ko ako ni ya laje Aliou Boubacar Diallo Boubacar Traoré anga jamana temene ko fe ni cheba munun ka bara o nyeshimbe sanu koma katabla tajigo la farafina nazara la Boubacar fo Canada Ameriki marabolo ka Aliou Boubacar Diallo ne ni bela jelen bolo bi nyambulo ako ni ya laje minye bara yoro chamambe Boubacar mi bay ka fo actionnaire do Boubacar maubina ka espérance no aka donia mumba kungolo kono maubina no fe kuma be blasrali konnala ako Aliou Boubacar Diallo Boubacar ni ya laje a minye sanu ye abo donko donakari gazi boli gazi beni marabolo konnana ayo bara yere damne buraka bugu kaba no be kati marabolo la ako Aliou Boubacar Diallo Boubacar Traoré abeka la sabati dona natawla Boubacar minye Mali sanu Mali agazi Mali pétrolier absega ke wasani ni sondia Mali kono tugomina Aliou Boubacar Diallo ay nyini ni ka nyeshi ni bela jelema sebenigala ko ako e politique mado sabu tondo be ADP Mali ba Boubacar mami yo tutike ni ko sigi senga Mali kono ode Aliou Boubacar Diallo ye afelendo abunyalendo wa ADP Mali ba joro sabana ne bobolo ako minyi san 2018 ibai ka fo kala fili mun karando jamana masake kala fili RPM ale kara nyema ye Boubacar minyi URD
ye o nana jɔyɔrɔ filanan na i b'a ye k'a fɔ Alu Boubacar Diallo jɔyɔrɔ sabanan o b'a yira k'a fɔ politique ko la Boubacar jɔyɔrɔ belebeleba b'a bolo Mali kɔnɔna la o kuma Alu Boubacar Diallo Boubacar min ye 2020 fanga bɛ dafiri tuma min na député kun do Wasabili kɔnɔna la wa min ye groupe parlementaire ye o ɲɛmaya fana tun b'a bolo a ko min kɔni maire mun b'a bolo Mali kɔnɔ o dagosi ka bon Ala ni danaya fɛ wa député mun fana tun b'a bolo o fana ka ca fo k'a dama tɛmɛ Boubacar ko Alu Boubacar Diallo n'i y'a lajɛ k'a ka kuma man ca a masumalen do Boubacar n'i y'a lajɛ jamana in a kɛmɛ k'a dɔn wa min kɔni ye baarakɛla ye maa min bɛ baara k'a bolo bi k'a dagosi ka bon a ko Alu Boubacar Diallo n'i ye Mali ta k'a d'a ma bi Mali degunjugu mun b'a kan ko furan ka bɔ a kɔnɔ o bɛ fɛn minnu na ka na n'o ye malidenw yɔrɔ min ye Mali ye k'a tɛmɛ farafinna bɛɛ lajɛlen la a ko dɔnko bi Alu Boubacar Diallo a tilal'o la a ko cɛba min do Boubacar ko dɔɔni jibi do kɔ la a ko Alu Boubacar Diallo a mɔmɔ Boubacar n'i y'a lajɛ wa ko a mɛn o mɛn Boubacar ko Alu Boubacar Diallo a bɛ jamana in mara sabu ko jamana in marali a kunkolo b'a kun wa min ye a nafolo b'a kun sabu ko fantan tɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ alternance kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnni don Jabate alternance k'u fo i ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn n'o k'a ma ko le repère maa min ka fasiri ye nin ye o ye Fakɔrɔ Tarawele ye Fakɔrɔ ko min ye anw ka finitigilakaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye ba polisilakaw ye ko min ye réseaux sociaux ye hakilina dɔ ma bin ka b'u ka ɲɛmayaso yɔrɔ k'a fɔ k'u t'a fɛ ka finitigi foyi ye réseaux sociaux sanfɛ wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ sɛbɛn in bɔla min ye polisi ɲɛmayasoba yɔrɔ n'o ye direction générale la police nationale du Mali ye wa sɛbɛn in a tɛgɛnɔ bilala ka bɛn juillet kalo tile 13 ma san 2023 wa n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ min y'anw ka finitigilakaw ye o kun dɔn bɛ ni taabolo min ye o de ye makun ye gundola mara wa n'i y'a ta k'a lajɛ kɔsa in na réseaux sociaux ko o kɔni n'an bɛ don maaw na ka ko caman walaka k'o da kɛnɛ kan hali n'a sɔrɔla minnu man ka da kɛnɛmaya wa n'i y'a lajɛ min ye nin message in ye ni a tɛgɛnɔ bilala polisi ɲɛmayaso a ɲɛma dangan fɛ n'o ye inspecteur général de police n'o ye Yusufu Kɔnɛ ye ale kɔni ye a jira kɔrɔfɔ in n'o ye lajɛli ye a bɛ fɛn min fɔ o de ye an ka finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya ba polisilakaw n'u kɔni a ka minɛ sɛbɛn in tɛgɛnɔ bila don na n'o ye juillet kalo tile 13 ye san 2023 fo ka taa fɔ don min kɛla sa polisiw dɔrɔn finitigilakaw nka sinsin kɛmɛ min kan o de ye polisilakaw ye i y'a dɔn olu de tun ye paramilitaires ye o banna o bannen kɔ e ko a t'olu bɛɛ concerné de o banna mais n bɛ n ka telefɔni ta n bɛ garidi la n bɛ jajugu dɔ ta walima n bɛ mission na théâtre d'opération sanfɛla la n bɛ ja dɔ ta k'o fɔlɔfɔlɔ réseaux sociaux kan o ka dabila n'a ma dabila min ye ɲagili ye o n'a ta ni ka ɲɛsin ma nka min ye nin message in yɛrɛ n'o ye communiqué in ye a bɛ fɛn min kofɔ o de ye maa kana yɛlɛ réseaux sociaux sanfɛ n'o ye finitigilakaw ye nka finitigilakaw k'u to u ka baara kɔnɔna na o de ko don wa walima ni u bɔra k'u to service la o kɔrɔfɔ in de nɔfɛ to ko don wa walima pɛrɛpɛrɛlatigɛli o de ye n'o ye fasiri kɛbaa ye ale bɛ o yɔrɔ de nɔfɛ n'a sɔrɔla k'u t'u ka baara la u telefɔni de man ka ye u bolo kuma tɛ k'a fɔ k'u na yɛlɛ réseaux sociaux sanfɛla la walima n'u bɔla u ka service la y'a dɔn waati ni waati de bɛ ta ka kalifa i la garde ta b'o la mission kɛ b'o la o furancɛ ninnu de kɔnɔna de ko don wa walima u yɛrɛ de tɛ fɛ k'u ye réseaux sociaux sanfɛ tugun wa zan ko ka taa ja dɔ ta ni tenue ye k'i to i ka baara la k'a bɛ kɛ sabu ye k'u yɛrɛ k'u bɔ k'u di jugu ma wa min ye u jalangolo ninnu fana ye a bɛ kɛ sabu ye fana minnu bɛ n'olu wulilen bɛ k'u jɔ k'u bɛ hadamadenya hakɛw kan ni ka u lakana k'o ta k'o di olu fana ma o kɔtɛ maa min b'a la kɛ fɛn min bɛ se ka maanifin kunu kana sɔn o ka nɛn da la ni k'i nɔ o de ye nin hakilina in ta kun ye waasa min ye anw ka finitigilakaw ye u ka se ka kana u ka baara kɔnɔna na wa min ye gundolako caman ye u ka se ka to dibi la nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le repère kɔnɔna na Fakɔrɔ Tarawele a ka fasiri don info matin sɛbɛnnikɛla Boubacar a tɔgɔ ye ko Siguba fulakɛ ko an ka taa Bamakɔ mairie-ba la Bamakɔ maire-ba n'o tɔgɔ ye ko Adama Sangare Boubacar Tarawele kari tɛmɛnen kalo tile 16 a tun bɛ ORTM na Boubacar jɛmukan min bɛ n'o ye Actu Hebdo Boubacar ɲininkali tun tun bɛ ka sɛgɛrɛ min ye Bamakɔ a hakilina caman nka Siguba ko
ale ya wasa do fɛn mun na kosɛbɛ Bakari o de ye nɔgɔko ye Adama Sangare ale min ye Bamako maire ba ye Bamako mara a ɲɛmaya min b'ale bolo o kuma Bamako nɔgɔko kɛmɛ balangɛɲɛ ye o kuma ɲiningalikɛla a ye Adama Sangare ɲininka mun ni mun de bɛ yen ɲɛfɔli ka kɛ n'a dumaya k'a fɔ ko Bamako nɔgɔlen don e de ye ɲɛma ye a ko bɛ cogo di Sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Adama Sangare ye a ko ɲamanko tɛ tulonkɛ ko ye Bakari sabu n'i y'a lajɛ ko maanifinya tɛ kɛ ɲaman kɔ wajibi diyagoya nɔgɔ bɛ bɔ a ko nɔgɔ mun bɛ bɔ Bamakɔ tile o tile i tulo kɛrɛbɔsigi o de ye tɔni 3,000 ye o tuma o tɔni 3,000 Bakari si baara la don o don de bɛ bɔ Bakari ko de bɛ taa tonton ɲɔgɔn kan yɔrɔ yɔrɔ la ko yɔrɔ o bɛ fa don dɔ Sɛbɛnnikɛla ko Adama Sangare y'a yira k'a fɔ waati dɔ kuma sera ɲama a ka ba ma yɛlɛma min k'a yɛlɛma k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye fɛn minnu bɛ se ka kɛ magoɲɛ wɛrɛ ye Bakari ko de bɛ jamana in jɛ ɲama bɛ ka kolokolo ɲɔgɔn kan a t'i yɛlɛma fɛn tɛ bɔ a la don o don dɔ bɛ fara a kan a ko mana bila yɔrɔ yɔrɔ la o yɔrɔ bɛ fa penten kelen Adama Sangare ko Bakari Tarawele n'i y'a lajɛ sɔrɔ min tɛ o kuma o gɛlɛyaw de bɛ yen sabu ko n'i ye bɔlɔnfurancɛw lajɛ ɲama tonton ne bɛ fan bɛɛ an ka sirabaw kan Bamakɔ yɛrɛ k'a kɛmɛ kasayɔrɔ ye a kɛmɛ ɲuguna yɔrɔ ye i mana bɔ yɔrɔ yɔrɔ ɲama de bɛ yen a ko n'i y'a lajɛ ɲama k'a cɛ ka bɔ dugu kɔnɔ Bakari Tarawele ko baara bɛ maires bolo k'a daminɛ mairie-ba Bakari ka taa bila commune maires la nka nafolo min t'u bolo k'o de donni tun bɛ k'a da u kan nafolo in a kan ka ɲinini sisan décentralisation ye compétence dɔ d'u ma nka finance t'u bolo o man ka kɛ dɛ kuma in bɛ yen de transfert de compétence nafolo kan ka transférer mais ne ye maanifin kɛ patigi ye k'a kan minɛ a la a bɛ gɛlɛya wa o de filɛ nin ye dɛ Sɛbɛnnikɛla ko Bakari Tarawele donni dan bɛ collectivités kun nka musaka t'u bolo sigikɛn bɛ k'u lajɛ Bakari k'u to dɔnko la o kuma ko de tile bɔlen bɛ Sɛbɛnnikɛla ko a ko ni nafolo bɛ collectivités bolo Bakari Tarawele k'u b'a cɛ ka bɔ yen nka nafolo t'u bolo Bakari Tarawele jamana kɛmɛ k'a bolo jigin a ko fɛn min ye jamana ka baaraw ye o dɔnnen don min ye collectivité ye Bakari ka ɲaman cɛ ka bɔ ménage la n'o ye dudaw ye ka taa bila dépôt de transité la o kuma min kɔni ye collectivité ye k'olu wasa don la Bakari k'a ta ka taa n'a ye décharge finale la o kuma jamana kan ka wasa don la Bakari n'i y'a lajɛ décharge finale o ntanya fana bɛ jamana in kɔnɔ Numubugu Bakari o fana kɛmɛ balangɛɲɛ ye nafolo mun donna ye ka ban cogo di a ma daminɛ fɔlɔ dɛ k'a daminɛ a ma daminɛ baara minnu kɛra baara ma ɲa Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ min ye du kan ka nafolo mun sara n'o ye voirie wari ye Bakari u ka ɲamancɛ wari san kɔnɔ du kelen Bakari i b'a ye k'a fɔ 600 o fana ntanya bɛɛ maa minnu kan ka to wariw minɛ Bakari u bɛ k'a da turu la k'a da jaba la Bakari u dɛsɛ bɛ k'o wariw sɔrɔ Bakari i b'a ye k'a fɔ sigikɛn bɛ ka baara minnu makɔnɔ Bakari o kuma baara ka ca wari tɛ bolo la jaabi bɛ se ka ye cogo di Bamakɔ maire-ba n'o ye Adama Sangare ye a y'a yira k'a fɔ yaasa Bamakɔ ka jɛ Bakari Tarawele fo minɛnw de ka ɲini n'o ye sanuya minɛnw ye min ye ɲamanbɔnyɔrɔ ka dilan a ko ɲamanbɔnyɔrɔ laban Bakari Tarawele kɛlɛ min b'o ko la bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la Bakari Tarawele ka dépôt dilan dépôt gɛrɛgɛrɛ Bakari b'a ye k'a fɔ ntanya bɛ jamana in bolo Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ bi Bakari min kɔni ye jamana in ye Bakari ko don dɔ k'a bɛna diya koyi o tuma mais a ti diya Bakari fo baara ka k'a kɛcogo la min kɔni waribɔlaw ye u ka wari bɔ a bɔcogo la Bakari Tarawele k'an bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ kɔ min ye du ani du ye ɲama o kuma o ye Bamakɔ sigikan ye o kuma du kelen o du kelen ko bɛɛ kan ka 600 sara bɛɛ bɛ k'i ban k'o sara o ni fédéral tɛ kelen ayi fédéral ye min ye minnu bɛ taa cɛ ni wotoro fali wotoro ni fɛnw fédéral ye min ye a bɛ komi nisɔngɔ ni kelen o kelen o sɔngɔ wari o de ye 600 ye n'i bɛ balola dugukolo kan wajibiyalen b'i kan i ka t'o sara nka maa dɔw bɛ olu t'a la dɛ muso min lajɔlen b'o t'a la ni maa donna san 60 kɔni t'a la denmisɛnnin t'a la yafa kelen don dɔw ma n'i ye den 4 sɔrɔ o t'a la u kɛn bɛ k'a ko nɔgɔya nka u ye fɛɛrɛ sɔrɔ o fɛn in fana na n'i m'a sara n'i kɔni bɛna muso furu o tɛ wajibi a wari bɛ fara fɛn kan wajibi don min bɛ tigɛ gulogibani kun na a bɛ fara a kɔnɔ kan Bakari Tarawele Sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye wari bɔ kɔni ye o de ka gɛlɛn Bamakɔkaw ma Bamakɔkaw mago bɛ sanuya la Bamakɔkaw mago bɛ jɛlenya la nka Bamakɔkaw tɛ fɛ ka wari bɔ n'o tɛ arayi niveau in na sɔgɔmada natɔ la arayi tunu bɛ ɲama fɛ a n'a suma i y'o de y'a la o e ka munumunu wɛrɛ kɛ bani Sɛbɛnnikɛla ko Bakari Tarawele i b'a ye k'a fɔ f'an ka sɔn wari bɔ ma nka min ye jamana ye o fana k'a jɔ a jɔyɔrɔ la bolodengɔnni kelen tɛ bɛlɛ ta n'o fɔla an tɛ ministère de l'assainissement et développement durable ko fɔ o de kan ka wuli k'i jɔ kosɛbɛ ale kan k'a ɲini gouvernement fɛ cogo min na waasa ninnu bɛ se ka nafolo in sɔrɔ a k'o fɛɛrɛ tigɛ Bakari Tarawele lakana baara ye tiɲɛ don o ye priorité nka nɔgɔko o fana ye priorité belebeleba ye ni ɲinɛ kɛr'o kɔ a dɔ bɛ dɔ la min kɔni ye an
an ka kɛnɛ o bɛ don galamana n'o tɛ n'i kɛra e ka matière fɛ ko n'o ye dumuni ye ka dumuni duman dun jɔn wala i ka kɛnɛya tɛ sabati ni ɲama b'i sen Bɔkari Tarawele min ye Seguba ye a y'a yira k'a fɔ kuma kuncɛ la min ye Bamakɔ maire ba ye a ko nin kɔni ye nimisa ko ye nin ye dusukasi ko ye Bɔkari ka Bamakɔ ye ni kundama kɔnɔ Bamakɔ kundama a tun bɛ fɔ Bamakɔ min ma ko Bamakɔ ville propre Bamakɔ ville coquette ka n'o ye bi Bamakɔ bilisi ɲagamine Bamakɔ bisi basalen don Bɔkari Tarawele ko maa kelen de bɛ dugu kɔnɔna la yan o tuma ko Bamakɔ ne ni man kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ fulakɛ Seguba ale ka sɛbɛnni don Seguba ka fara info matin fasirijɛkulu kan ani fasirikɛla bɛɛ bɔ jabata an b'u bɛɛ lajɛlen fo ne hakili la sɛbɛnfura min n'o kun suganti la o minɛ sanni na yan pepewu Bɔkari ni minɛ sanni na barika da o de jamana taabolo ye jamana laada an bɛ barika da ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin bile ma nka min ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye Bɔkari an bɛ to k'o boloda waati ni waati o bɛ baara ja Bɔkari État kan 1 na jankɔrɔba in bɛ yen n'o ye chef d'escadron comme Lassana Tamba Keita Bɔkari Tarawele commandant groupement territorial de gendarmerie de Bako Bako Bagne Bamana dafɛ dugu gendarmerie kalifalen b'a la Bɔkari min ye lakana baara ye a seko n'a damayira Bɔkari samedi ni dimanche a t'o dɔn an b'a fɔ ko Ala ka baara ja a n'a ka baarakɛlaw la Bɔkari n'an bɔra ye Elhadji Mohamed Sako PDG Sako Holding ka taa bila mouvement jamana kanu o président commune de Misira ka den don Bamakɔ ka den don